à l'hôtel Laïko l'Amitié, un luxueux 408 en plein cœur de Bamako pour un séjour inoubliable. Vous aimez nos vidéos? Vous voulez vous abonner à notre chaîne YouTube pour suivre en intégralité nos actualités et nos séries? C'est très simple. Il faut tout d'abord avoir un compte YouTube qui est créé à travers une adresse email. La première des choses, c'est de vous connecter à votre compte YouTube. Une fois fait, écrivez à la barre de recherche le nom de notre structure Elba Production. Ensuite, cliquez sur notre logo. Tout en bas de notre logo, vous verrez l'icône s'abonner. Il vous suffit tout simplement de cliquer sur l'icône s'abonner et vous serez automatiquement abonné à notre chaîne YouTube. Et surtout, n'oubliez pas d'aimer, de commenter et de partager la vidéo. Merci à tous. Il a fallu que comptable bon. Alors là tu ne choisira. C'est ça nommé que directeur adjoint. Grand frère akangata service ga fendo la na bora ndro dore bina fara joroka ima fuma mais koko la sa ala to anola fu yire kana fara ka to anola mais ikna fara. Je te présente ma femme, elle c'est Alice. D'accord. Salut Rock. Salut Alice. Ça va? Alors monsieur Rock, on va devoir vous laisser. On se dit à plus tard. S'il te plaît mec, je n'en peux plus. Ne me retouche pas. Je suis folle amoureuse de toi. Mec, Je peux te demander un service Rock? Il n'y a pas de souci. Je veux que tu passes la nuit avec moi s'il te plaît. Mais... Chut. Ne dis rien. Suis-moi seulement. Je n'arrive pas à dormir sans toi. Ok, je vais ici. Si tu cherches l'auteur de ta grossesse, ce n'est pas moi. Va voir ailleurs, ok? Rock! Monsieur? Excusez-moi. En fait, la grossesse n'est pas de mon mari. Quoi? Chérie, calme-toi. Koumba, de quoi tu parles? Tu es enceinte? Non, chérie. En fait... Taximana ke dondoni ha kani chundi nyokono. Wallahi tanti abukandi David ga kani na wakati nunu Ibi David kuina alsawa ha? Iti yere joro. Wallahi David kunti tangui. Ni kono num fenfen ne gira ni bere David fali. Andika nalumaya. Fifi David jote ni shidila. Ha? Faraki yele jaraki aka koketa obela jenina. Mogomi I janfa. Qui maltraité. Imagine, ebeni etaina depuis ni wakati jumene be ka weli depuis na boraso. An seto flene docteur so la alsa te appelta. Hein? Ka so blaire mati. Oui mo nyana mayaya. Il faut que tu sois maintenant forte pour toi et ton enfant. Iki yere ke mo jena te ga mano ngone. Nga avec du courage ça ira, OK? Tanti al no kan ni maye chugo diplôme foi tene bolo qualification foi tene na. Il faut. Fifi, o mangelen sa sinon ngo plateforme chaman be ne be minundo hein ibse gi ga fere fon bla a san fe e mo ba ye ka a nega no fe ibi fere ka kan ensuite ibe se tourner qui oui de meki ka niveau amélioré et tout fin chaman yame o fene hakina ni maymene.
tigi ma sumari tanti. Taxi tigi. I teliya dɔɔni sabali dimi b'a kan han. I fo. An sera ka ban y'a mɛn. An si to filɛ. David. Trop. Wow, ça va maintenant? Voilà, mais Allah tombe, ça va là. Content de ça. Trop. Et Redo? Ça va. Du coup, on a fait ça. On a fait ça trop. Quand tu vois la ronnie, il y a un lapin à boire. On te l'a donné en fait. Nee. Et bon, il y avait là. N'est-ce pas là? Funduna na taula bendiga boy man do wala bendiga snapse jila sa e kale ni me marunya na bro na telefone na solution un téléphone ko tu ça te fa nganda do ko fo de la wala mo kom do peut-être absara ke ko gelendo c'est important am yoro mena go sisa ko geleman bayre mo komi o ede wa ega ko de ni jara sa itna ngata jila ina na mi de shemere ibina ndigi te meji chama mi bolo de tangi leje droga ega nanshi doro de bidi ko turgele ore ko yoro mena munga torpani ala o kengo leje la jina Présentation quand il position quand avec quand il a ses peines c'est ça il a ses familles au fond l'embarras de yaklatike de baraka c'est de la vie na ala gagne mambo ni man kana joro ya fam avec nous merci docteur merci.
Clara, ake fangana, kani kwa korota. Apuse, ake fangana, ake fangana yere. Anata. Anata. Ay, kani kwa korota, ikoda. Bref. Chez Davidson. Comme tu veux. Ça va. Attends, je te rappelle pas, d'accord? Voilà, il faut qu'elle en a merci. Bye bye. Et oui, on se fait comment? Come tu? Ça va là. C'è, menga c'è. Come che era sola? C'è, giornata na ta wulu te. Cogo di ta? Sababu fo ali ne. O ye tiɲɛ mɛnɛ. Ni ya me jonu kuna di. Sababu mo de. O ye tiɲɛ. Nka i ka gundo ye jumɛn ye? Cɛ yɛlɛma la dɛ. N ka gundo tɛ dɔwɛrɛ ye o mɛ n terikɛ. Cɛ ka sina k'i kɛcogo bɛɛ falen k'i minɛ k'i nɔrɔ yan hali yɛlɛcogo bɛɛ falen na. O ye jɔn nɔ ye? E tɛ wa? E ne? Nin bɛɛ ye de o. Cogo di ta David? N t'a dɔn ni hakili b'a la don min na n bɛ fara ŋɔmɔ ɲɔgɔn na i ka kɔɲɔni dɔ fɔ n ɲɛna tan. I ka kɔɲɔ VIP sa. VIP? A donc e taara yen quoi? Mais a don n kun ma taga ko wɛrɛ kama dɛ n kun taara tellement que réflexion bonyana n kun taara n sigi dɔrɔn ka essayer ka boisson ni ko dɔw sigi sen kan. Yɔrɔ in dɔn kojugu. I ka relation bɔra yen de. Walayi. Wa n ka cɛ bi ne bɛ yɔrɔ min na hali fonctionnaire tɛ se k'o sara la. O belebele. Cogo di ta? Ni banque de bɛ nɔgɔ la sisan nafolomugu de bɛ surun kan dɔrɔn wa n tɛ foyi foyi daga sunɔgɔ lafiya dan. K'i da kelen kɔrɔ nafolo bɛ ka suri kan. O b'a yira ko ne jo bɛrɛ ne cɛ tɔ ni bɔbɔsi bɛ na nege n terikɛ fɛ sisan kana caya kosɛbɛ dɛ. I y'a ye ne de ye teriya ye a bɛ fɔ nin de ma ko buru de larisa. Cɛ n ka cɛ nin bɛɛ a ye dɔ bɔ a la sa. Cɛ nin ye tan ye sa. I jɔ n ka dɔ bɔ a la sa. Nin ka dɔgɔ la yɛrɛ. Nin ka dɔgɔ la i b'a dɔn ko mun ye kow kɛ bali ka to yen ka sira tɔ la. Awɔ a kɛra ten fɛnɛ n'o tɛ i ma nali sudan na yɛrɛ. I y'a ye i ni ce ala k'an to ɲɔgɔn ye nin de ye teriya ye teriw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ka ɲɔgɔn bilasira nin diyara n ye kojugu.
Cendere. I b'a dɔn n bɛ ka siran yɔrɔ min yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ o ye fifi ko in de quoi hakili tɛ ka se ka bɔ a kɔ walayi hakili tɛ ka bɔ a kɔ dɛ. Bon nin de ye ka problème ye komi man di ne bɛrɛn o de ye nin ye komi bɛ ne la énervé ka n dusu tiɲɛ yɔrɔnin kelen o de ye nin ye. N bɛ bɛrɛn cogo di kɛ ne. Mais ala bɛ se k'e ta k'e don arijinɛ kɔnɔ cogo di e ka tila k'a fɔ ayi ne tɛ arijinɛ fɛ n bɛ fɛ ka taa jahanama nɛnɛ. Bɛrɛn e fana bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ne ye sɛgɛn ni tɔɔrɔ ni ɲani min kɛ fifi ko la cɛ ko muso ye k'o to yen ten cogo la o ma nɔgɔ dɛ. I ye sɛgɛn ni ɲani min kɛ a m'o bɛɛ k'i bolo fu ye tile kelen a m'o bɛɛ k'i bolo fu ye han muso furulen ka taa mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ o to yen pewu n yɛrɛ hakili ma bɔ k'a f'i ye dɔ ye n wele o don na fifi tɔgɔnin wa ubiyɛn n t'a dɔn a mun de ko mun kɛra k'u y'i wele k'u m'i sɔrɔ cɛ o waati cɛ n fana an kun bɛ jali la y'a ye foyi tɛ tiɲɛ ye fɔ koyi bon i b'a dɔn n'i bɛ jala waati la k'i tɛ jigin appel ni fɛn ninnu effectivement o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ u ko n ma ko ko fifi jiginna ko fifi jiginna nka n'o kɛ koba ye sa o y'a fɔ n ye k'a jiginna komi i tɛ ka sɔrɔ u y'a ɲini ne yɛrɛ fɛ ko n ka se so kɔnɔ ne taara den lajɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la den t'i den ko ne den tɛ wa. den tɛ bɛrɛn cogo di ne den tɛ. ne ye den in dalen lajɛ a kunkolo belebele ka sɔrɔ ka ɲɛkili minɛ ka furan ka sɔrɔ ka nun in pɛtɛ ɲɛkili bɛ cɛ in na amerikɛn fugulanin ninnu donni ka di a bɛ to ka kepini ninnu don a kunna. i jɔ fɔlɔ dɛ kɔni ne ye mun foto yir'i la kan t'o ma dɛ kafe la i ka kafe. payi o de don o tigitigi de don den in kɛra i b'a fɔ ko o kopi c'est pourquoi ne y'a f'i ye n ko fifi t'i fɛ a b'e kun furu la nka a bɛ munumunu salon la yen fɛ ni kosɛbɛlama ye han donc i filɛ nin ye vie kura min na nin ye continuer ni nin ye n'i ye nin bila dɔrɔn i y'i yɛrɛ faga han. bɛrɛn e b'i tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e b'i sɛbɛnni la. bamanankan min ye nin ne cɛ n'i y'a san joli la matériel la i bɔra nkalontigɛ nɔ kalama a mɛ tɔw si tɛ bɛrɛn mina. cɛ kelen yan wa i gɛlɛya cogo bɛɛ la kana taa den in lajɛ dɛ i bɛ musow ka ko don. wari ko in diyara ne ye cogo min na ala de b'a dɔn. Terkait ala k'a to ɲɔgɔn ye i ye bonya ala k'i bonya. À l'hôtel Laïco l'Amitié, un luxueux cadre s'invite en plein cœur de Bamako pour un séjour inoubliable.
Chérie. Chérie. Mun de bɛ yen? Foyi tɛ yen. E dugu tila fɛ ka wuli k'i sigi da ko foyi tɛ yen. An t'o foyi tɛ yen o tiɲɛ yɛrɛ la. Ne ye fɛn dɔ k'i la mun y'i tɔɔrɔ? Foyi, n m'o foyi kɛ. Ɔ jɔn wɛrɛ ser'i ma yan? Mɔgɔ si. E yɛrɛ b'a dɔn e kɔni ma foyi kɛ sa. Ne kɔni dabali banna dɛ. Mun de bɛ yen au juste? Foyi tɛ yen, sɛbɛla foyi tɛ yen. N bɛ ka miiri ten dɔrɔn, n bɛ ka réfléchir kow kan dɔrɔn. I n'a fɔ ko jumɛn? Bon, kow la ten dɔrɔn, n bɛ ka réfléchir ten dɔrɔn, sinon foyi tɛ yen wala, foyi tɛ yen. I b'a kalama sini. I bɛ ka miiri hali bi Fifi de la. Ne y'a faamu. Hali bi e ma se ka ɲinɛ Fifi. Tiɲɛ yɛrɛ la i ye mun fɔ o tɛ tɛmɛ o kan. Nka i fana kan ka fɔ Fifi ye ne furumuso de. Ayi. An ka kuma fɔ ka tile. I furumuso kɔrɔ. Non, ayi dɛ. Fifi bɛ se ka kɛ ne furumuso kɔrɔ ye cogo di? E yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni papier t'an cɛ mun b'a jira k'a furu sara. Foyi t'a jira k'a fɔ ko ne ni Fifi furu sara. Donc a tɛ se ka kɛ ne furumuso kɔrɔ ye. Wa e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ état min na fana. David. N ye fɛn bɛɛ kɛ. Ka ko bɛɛ to i ta la. N'i ko min sɔnn'o ma, k'i diya n ye ko bɛɛ kɛ. Walasa i bɛ se ka ɲinɛ Fifi kɔ. Mun de bɛ Fifi la mun tɛ ne la de? Tiɲɛ la fɛn bɛɛ b'i la. E bɛ mun wɛrɛ de kɔ sisan? N bɛ fɛ i k'an faamu. A ye faamuya cogo t'o la. Fifi ye muso ye, ne ye muso ye. Ne ye nin bɛɛ kɛ k'e layɛlɛ sanfɛ. K'i nisɔndiya ko kɛ, ka ko dumanw k'i ye, ka kuma dumanw f'i ye. N b'i nɛgɛ nɛgɛ, n b'i chuchoter, e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ tuguni? Mais e ma se ka foyi to o la hali bi. Su Fifi, tile Fifi. Wagati joli nin Fifi ko de bɛ sen na? Nana, i k'a bila i kunna, a mana kɛ cogo o cogo, a ɲɛna ou bien a tiɲɛna o, wallahi i ye fɛn fɛn kɛ ne ye, muso tɛ yen mun delila ka kɛ n ye, wa muso tɛ yen mun bɛna deli ka kɛ n ye. I m'o dɔn ye, n'i y'a dɔn ye i tun bɛ kɛ n fɛ i dusukun na, ka Fifi bɔ i dusukun na ka ne bila yen, mais e ma se k'o kɛ. Ne ko e k'o dɔrɔn de kɛ, n ma foyi wɛrɛ ɲini fɛ o kɔ, i ka kɛ n fɛ dɔrɔn, e ma se k'o kɛ. Nana. Ayi, ne ma kɛ. Ne b'i fɛ, kana to t'o la yɛrɛ. Nka, n b'i deli. Kana dimi. Yafa n ma. Bi ta ko bi ta ɲɛ. N tɛna miiri Fifi la tuguni, wa Fifi ko kuma i tɛna mɛn n da kɔnɔ. Bi m'o kuma bila sen na. N faamu. N'a bɛ sen na don o don. Wa ne de ye n dalakan de. N bɛna ɲinɛ a kɔ, o tɛ ɲinɛ a kɔ. Ne de bɛ ka n yɛrɛ faga ja fu la. Ne ka ko kɛra sanjikɔrɔ wɔsi de bɔ. I delila sa. I delila. N ye n dalakan de d'i ma. Fifi ko nin y'o bannen ye. E ko ten. N ko ten. Kana dimi. Nin y'a siɲɛ laban ye, n da tɛ don Fifi ko kuma la. Ni Fifi ko kuma kɛra siɲɛ wɛrɛ don. Ne de ko i ma, n ko Fifi ko kuma tɛ kɛ bilen. N'a kɛra don, mun ka di n ye n k'o kɛ. Danaba. Wa banna. Dana. I y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Ala ka t'i la.